e de sigilen bɛ jamana kɔ kan I b'a fɛ ka I sen no tunga lafiya ka projet kura o la o projet dɔ de u bɛna cité ni ka o de jɔ tungarankew ye banakɔrɔnikaw olu fɛ yen nɔ cité min ni a bɛna jɔ hectare 1 o de sanfɛ hectare min yɛrɛ ni ale lamunumunen don so 20 o de bɛna jɔ cité in kɔnɔna la a so 20 bɛɛ n'i ka yɔrɔ de don a kɔnɔna la denmisɛnw ka kulonkɛ yɔrɔ b'a kɔnɔna la fiɲɛ sama yɔrɔ b'a kɔnɔ ka taa se farikolo ɲɛnajɛw olu ma o bɛɛ bɛ cité in o kɔnɔna la cité in yɛrɛ parcelle 1 o ye titre foncier de min n'ale musaka ye sɛfɛ wari 4,100,000 ani 100,000 ye I bɛ se ka a sara yɔrɔnin kelen walima I bɛ se k'a sara san 1 kɔnɔna la walima ka taa se kalo 18 o ma n'i tilali I ka terrain o sarali la sa I bɛ se ka I ka so jɔ ka kɛ villa hakɛlama ye walima I bɛ se k'a jɔ ka kɛ étage ye tunga lafiya maaw olu ka bolo kan n'i ka wari yɛrɛ bɛ I bolo I bɛ se ka I ka so jɔ I kelen ye walima ni wari t'i bolo fana o yɔrɔnin na I bɛ se ka I sen don tunga lafiya maaw olu ka tɔn o la n'an b'a fɔ ma nanzarakan na n'an b'a fɔ ma ko tɔntin tunga lafiya walasa ka se ka I ka so ale jɔ cité o kɔnɔna la o t'a bannen dɛ tunga lafiya maaw bɛna tila ka immeuble fana jɔ cité in kɔnɔna la immeuble min n'i bɛ se ka appartement o san chambre 3 de b'a kɔnɔna la ale ni salon 1 a musaka bɛ t'i jɔ sɛfɛ wari 15,000,000 la ka taa se sɛfɛ wari 17,000,000 ma I bɛ se ka o fana sara dɔɔni fo ka taa se san 2 ani tila ma bi avril kalo tile 19 ye san 2022 aw minnu b'an filɛ sanga n'a ka wagati an ka bɔlɔlɔ kan la Mali kɔnɔ yan ka taa se Mali kɔkan ma an bɛ aw bɛɛ lajɛlen fo aw ka wagati o cogoya la kunnafoni min na b'aw sigi k'a makɔnɔ Mali kunnafoni.net Ale Jabaranin kan ni y'o waatu seli a y'o bisimila Fundamna la an balima chrétienakaw olu ka seli o kɔnɔna la sa Jean Gerbeau ni ale ye an ka faba archevêque sa ale kɔni ye kumana an balima chrétienakaw fɛ n'o ye catholiquew ye an ka jamana o kɔnɔna la no a ye welewele bila lase an balima chrétienakaw ma ka fɔ ko bɛɛ lajɛlen ka duwawu kɛ diɲɛ ye walasa diɲɛ yɛrɛ bɛ se ka basigi cogoya min na ani tuguni a kumana fɛnba min kan o de gɛlɛya min bɛ an ka jamana o kɔnɔna la ni wagati na ni sera ma kɔni kelen no ka ɲangini ta ka an ka jamana o sɛgɛrɛ a ye welewele dabila an ka jamana marabagaw ma k'u ka waleya sugu bɛɛ lajɛlen kɛ walasa o ni sera ma bɛ se ka bɛn ka fɔ kɛ nin ko in na cogo min na ni yɔrɔ datugu in yɛrɛ kɔni fana kana a kɔlɔlɔ de don Anga ministre ɲɛma n'o ye dɔgɔtɔrɔ Shogɛla Kokala Mayiga ye ale kɔni bɛna taa CNT ma olu ɲɛma avril kalo tile 21 nata in na san 2022 a bɛna taa u ka ɲininkaliw olu jaabi ɲininkali minnu ni a bɛna boli an ka jamana yɛrɛ taabolo kan Sibirido avril kalo tile 16 san 2022 na ya kan ta o wagati sanankɔrɔbakaw olu fɛ no sotarama dɔ ale ni camion ben na olu de kɔni sira ɲɔgɔn ma ni sotarama ni camion ben yɛrɛ kɔni tɛ sira kelen yɛrɛ ka bɛɛ bɛ ka taga I ka sira fɛ nka k'u to boli la u nana kana don ɲɔgɔn na maa 19 de tun bɛ ni bolimafɛn nin kɔnɔna la maa 3 olu ntanyana a yɔrɔnin bɛɛ lajɛlen na maa 16 olu sɛbɛkɔrɔ jogina ni kunnafoniya in dira Kulukoro protection civil ɲamaya so fɛ Commissariat du 16e arrondissement ɲɛma ale ye kunnafoni ni ka o di ka yɛrɛ ka fɔ ko u ye muso dɔ ale su kɔni ye baji la muso min yɛrɛ n'ale si bɛ t'i jɔ san 30 o bɔɲɔngo la a su bɔra baji min na sa o de ye sotiba ye ani Sufi Adama yɛrɛ ka so o man jan u y'a yira ka fɔ ko muso in yɛrɛ kɔni ni wagati na a su kɔni o tun bɛ tolili o sira kan muso in yɛrɛ kɔni fini tun b'a la o de ye t-shirt body ka taga se cola noir o ma u kɔni ye a suta ni ka taga ne a ye su maraso la an ka lapitani suba la n'o ye Gabriel Touré ye an ka nɔminɛlikɛla ale ka yamarala o kɔnɔna la douane cakɛlaw olu kɔni kelen no ka wuli ka jɔ ni ka o sabati kosɛbɛ tile 4 kɔnɔna la u ka wuli ka jɔw la u ye tɛgɛ da ɲɛnaminifɛn caman o ka Jakeli Jakite ale n'a ka cɛdo ɲɛnaminifɛn min n'ale bɛ wele ko cannabis o 377 u ye o minɛ ka taga se plaquette d'or ma ni o ye sanu ye o 59 ani fo ka taga se mugujugu olu fana ma o ba 480 a kun kan
kɔfɛ u ye olu bɛɛ lajɛlen ni ka olu minɛ avril kalo tile 14 san 2022 Kati Kajana ale ni Bamakɔ ni dugu saba ni ɲɔgɔn cɛla la cannabis n'ale ye ɲɛnaminimafɛn ye o min minɛna u la a musaka bɛ tɛ jɔ sɛfɛwari miliyɔn 109 o de la. Tɔgɔlaw ka jamana ɲɛma ni ale Fɔrɔ Ɲasinbe ye alamisa tɛmɛnen na Fɔrɔ Ɲasinbe ale kɔni tagara Côte d'Ivoire kaw ka jamana o kɔnɔna la ni a taara baaraɲɔgɔnya o senfɛ sa Fɔrɔ Ɲasinbe a y'a yira CEDEAO maaw la k'a fɔ ko u ka waleya sugu bɛɛ lajɛlen kɛ walasa u ni an ka jamana ɲɛmaw u ka sigi ka kuma Guinée jamana ɲɛmaw ka taa se Burkina Faso jamana ɲɛmaw ma walasa gɛlɛya mun ni a bɛ jamana ninnu kan gɛlɛya ninnu bɛ se ka wuli cogoya min na a ka fɔla ko ale yɛrɛ kɔni ka laɲiniba ye fɛn min ye o de ye kuma ɲɔgɔnya o ka tɛmɛ Bamakɔ ale ni CEDEAO maaw u ni ɲɔgɔn cɛ. An bɛ taa kɔkan kibaru la n'an taara kɔkan kibaru la an bɛ taa Côte d'Ivoire kaw ka jamana kɔnɔna o la u ka jamana ɲɛma ni o ye Alassane Dramane Ouattara ye u farala ɲɔgɔn kan tarata tɛmɛnen na k'a yira k'a fɔ Yamoussoukro fɛ yen nɔ Patrick Achi ale kɔni bilala u ka gouvernement o ɲɛmaaya la ka tila tuguni ni ka cɛmɔgɔ Meili Kone ka ale kɛ ɲɛma dankan ye. Kunnafoni jabarani la jabaw kunnafoni damadɔ tun bɛ an bolokɔrɔ bi tarata donya na k'a da o kelen bɛɛ lajɛlen kulo kan o de tun ye nin n'ala man ka jɔnya jɔn an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan sini inshallah kunnafoni kuraw olu kɛnɛ kan tunga lafiya ale de ye an ka kunnafoni ale ye jukɔrɔma don dɔ ba ye tunga lafiya a nana tungaranke kelen bɛɛ lajɛlen lafiyali de kama yan fo aw sigiyɔrɔ la k'aw to tunga fɛ aw maa minnu bɛ yen nɔ k'a fɔ n bɛ faransi walima n bɛ ameriki ayi tunga lafiya nana aw fɛn fɛn bɛ jamana kɔ kan k'a kɛra diɲɛ fan 14 fɛn fɛn lajɛlen tunga lafiya a bɛ yan aw de kama kunnafoni daminɛ la u ka numéro whatsapp ale bɛ tɛmɛ a fɛ a y'u contacter walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ aw ka soko la k'aw to aw sigiyɔrɔ la aw mana bɔ tunga la dɔrɔn ka na aw ka so lafiyalen sɔrɔ aw ɲɛ yan nɔ nanbara t'a la yuruguyurugu t'a la tunga lafiya bɛ se ka o de kɛ aw ye aw k'an bɛn don n'a nataw la.